kono wo ku ye iri do soro ye iri sebe undilo lembala bo ko do ko ola nin ni nyera limami yere kaso musiriki de do ko do ko ante se ka ke musiriki ye folo parce que anta do sebe sugundu mando yala qur'ana do be mundo ko ambe faranfansa jumandi sebe ngola bo ambe min fo doni ke bagaw ndella ko fo ya ngo doni ke bagaw ya yera sebe nye fulan ka fo ya fitini de sebe ndilo li musiriki ya kumba bate folo de lesiri la sebe ndilo ye fulan ka fo ya fitini de hari ni donna internet ya Sheikh Albani ka wojo donna ka video do beninka Sheikh Salih Fawzan nu karamo baw tawhid karamo baw ni aqida karamo baw baka sebe lesiri la foro sebe ndilo ye fulan ka fo ya fitini de kumba bate mana na be mugo min bolo ala debe fembeke ala debe nani heraye ala debe tora nyone kabo mugo ka men ne ye sebe ndilo ka ke sababu de aka ke sababu ye ala nin deme tora na nyone kabo ka hera na sama kanino nin tigi ka sebe ndilo musiriki ya fitiniro parce que ye fendo ke sababu ye ala ma min ke sababu ya chide ma min ke sababu ye musiriki ya fitiniro ye bidia ke ye haramu ke musiriki ya fitiniro mo sebendilo sugu min bi ke musrikiya kumbaba mo min bolo seben min fulen nela baga min fulen nela ale de yere be hera yin sama kana nema baga yere ni seben yere de be tora nyone ka ne ka eddi sukunte alaka yere e ka sebendilo e musrikiya kumbaba mo min ka sebendilo ni chogode ale ka sebendilo e musrikiya kumbaba min balla bo silamiya kono ale diskundi lorente ala la yere ale bolo sebe min bala baga min bala o de be hera sama kana ale mana yere o de be tora nyone ka boka na yere nin tigi ka sebe ndolo ye musirikiya kumba bade min be Allah bo silamiya sariya koro donc o sebe ndilo faranfansiya nin de aqida kitabu tingu ni aqida karamogo bolo nin cogo ya fula de sebe o ani fana sebe mi ni qur'ana doron de bala qur'ana aya doron be sebe min kono ka dilo o tigi fana ye bidane haramu de ke o ka sebe ndilo te musirike yai men ni me katimu de gosira ka jinna togo ni malika togo aye ulu de sebe ku fara nyogon ka jinna wole ka malika wole ku fara nyogon ka kudo sebe na ka dilo ni sebe ye musirike ya kumba bai sebe katimu de bala jinna togo ni malika togo de bala ku wole ku saba kono o be sebe min kono o dilale musriki ya kumba bai me sobe min ni sabe min sebe ni qur'ana drone ba kono ye musriki ya fitini ye bidiya ke parce que kuma sahale na qur'ana hari qur'ana doro hari qur'ana te doro ye qur'ana ta dum ba fo bambana kana chogomi ha qur'ana gansa hari qur'ana gansa ko sebe ka dilo kuma sale na haramudo parce que abeddo ciden ka hadisa kono ni ciden ko manta Allah ka temi matan faqad ashraka qur'ana donno kono umuma de ni qur'ana donno kono akoni sebe ndiro mushriki yake ani fana qur'ana dogo yali bala qur'ana madabo e ka sebe ka do golo ni fe ngono ka dilo yere la qur'ana dabora ka kala bara de ka kenai ibe qur'ana dogo ya ebe sheka woshi qur'ana dilo lembe la ibe sheka woshi ina be sheka do nyegen kono ibe se ka je muson no fa dilole bela donc ni ibe se ka do nyegen ko na bela qur'ana do yali bala kuma sahale har ka qur'ana gansan ke sebe haramudu dawa donna sebe ndilon fana kono ciden ka risaina donc atebe mais ni qur'ana gansan de bala ite mushrike ye bidia ke ye haramu ke furan ka fuya mushrike fitini bi bolo mais ni qatimu de bala jinnatu malika to mushrike ko mabado abi labo silamiya kono mo aka kuma konona na fana kon nasiji mumin kan nasi shebede abe qatimu de ke ka jinna togo de wala ka malika togo de wala ko de mugoma mushrika ko babado mugomo kam mori ganeya qatimu de be koshi o de be ko kadi mugomo ye mushrika ko mabay min bal labo dina kono min bab labo islamiya kono parce que aye ala tanawele aye jinna wala aye malika wala aye ala tanawele mushrika ko mabado min be qur'ana gansan de sebe
ka ko ka de mugoma hari bunte miya bo fo kamaji mu fatawa kono ko fentala ahmad ibn hanbali ba fo ko ka qur'ana gansan sebe wala hala ka ko ube ka sebe minan senema dola ka ko mugo ka jimi ube e way ka ko naye ahmad ibn hanbali ba fo ba sitenina men ni nyirana lezinatu daima libusi lima wadi fitai uyenni masaila yira wala ka qur'ana gansan sebe ka kenna sijiye ko salafu do ya la daga de mais atoye wode kany cire na ka sebo man yi mo furake ni fura uma mo yere furake uma mo furake ni qur'ana ye ni chogoy cire na ka sebo salafu ye yere furake ni qur'ana ye chogo mi ni della sabati le mbula ka qur'ana kala yere ka ube ka qur'ana yoro doke ka mo do salo ube ki yere salo a ube ka qur'ana kala jika ika mi ube ka kwala salafu yu yere furakani qur'ana ne chogola mais minye annasi jila mai chide na seba umake otoye obedo bidiya kono otoye hari na yasoro mo fasa manti do yafo otoye parce que chide na ka seba umake abedo bidiya kono aljanatu daima yeninde jabi nasi kola qur'ana nasi kola ambe min fo yo ode idda kam mo furakani qur'ana ye idda chide na ka seba dana minna oki wasa ire salo ni qur'ana ube ka mo salo ni qur'ana ube ka qur'ana kala jika ikami ka kwala ube ka kala jika kadi mo ma kami ka kwala yi wasa dola nasi ji nasi qur'ana sebele ka ken nasi atoy ciden na ka sebo make aha bon koni mo do ko no be salli fana sallira o be salli minyata ya fulay ko nu yetta ya fulo ko nu be wuli o bi tege fula korota o be nu wuli la o tege fula korota ko be chogode anya ni fo ya sinya joli joli an ko tege korota sallila yoro minu sabatira yoro nani de sabatira abdullah ibn umar ka hadisa sallen ko na ko ya dabo kama ka ciden ka salli chogo koroshi abe tege fula korota yoro mi kabaru furo ciden ya tege korota tumami ciden ka kalam banna beta urukula aya tege fula korota tumami abebo aboto urukula aya tege fula korota ni yoro sabai sallim min yetta ya fulaye ni yetta ya fulo ke ni wulila ibi bolo fula korota donc ni yoro nani de sabatilendo bolo korota la salli kono ha bon ko lu kam misiri la ko nu ye nafila ke tarawih nu o panna tora u ka wotiri de salli sanu ka wotiri salli mo munum be misiri kono nu be na duawu nyine alimami fe nu na na duawu nyine alimami fe sanu ka wotiri salli o jama beje misiri jama beje ka duawu ko yo be chogode ye bidiyade le sirito la dina la o ye bidiyade ah do kamota ko be ka jonta neta bon ko ne ka hakilina jumaye ko nimben ka dersula ube kutubawo ka filme ube kinga fotota ka hakilina munye wala ne ka hakilina minye wala haram kinga foto sempuluta haramu don te jenay ni mogo ya ke maya fayma ikanim fotota ni mogo yem filmenta kalamu maya fima ikanim filme ne bolo foto a filme o doni ke ba munon ko fula be haramu te jenay ne bolo de la nte jenay doni be se ka jense ka sorote bugari fule ka kala jiya fantanani a filme radia a foto radia doni jenseli be dusun kala side bolo mamar mutari sinkati ko
ako ni dusukun kalasilen do i t'a fo i ka so kɔnɔ ala b'a bɔ ni dusukun kalasilen do i do so kɔnɔ ka da tugu da la de k'a fɔ ye ala b'a bɔ mais ni dusukun kalasilen tɛ diɲɛ appareil bɛɛ ka sigi kan fufalati ya tɛ foyi ɲa barika t'a la awa ne hakilina photo ye haramu de kin filime haramu do nte jɛna ye nte jɛna bi nte jɛna sigi mɔgɔ mɔgɔ y'a kɛ ma bɔ a kalama ma yafa i ma ne ta ye nin de bon ko mɔgɔ dɔ ko ni mɔgɔ min nana alimami ni jama safo arakalaban fula bɛnna o de ma wala ko ale tun bɛ alimami ni jama salamu kɔfɛ ale tun bɛ a ta tɔ sali ko ale ye a kan bange n'a ye ko dɔ ko ayi i b'a gunda la ko o la e ka sali bɛɛ bɛ kɛ gunda ye wa i ka sali bɛɛ bɛ kɛ gunda ye nin yɔrɔ la i ka sali bɛɛ kɛra gunda ye alimami tuguɲɔgɔnya de kama basi t'o la mɔgɔ bɛ se ka tahiya saba kɛ alimami tuguɲɔgɔnya kama sali ye tahiya fila de mais tahiya saba bɛ se k'i sɔrɔ alimami nɔfɛ alimami tuguɲɔgɔnya kosɔn wala kuma sale min ye ni bɛnna safo arakan laban fila ma e ka arakan fɔlɔ fila de don mais i bɛ gunda alimami bɛ gunda i b'u gunda ni alimami tuguɲɔgɔnya de donc ni alimami jama ye salamu bila e bɛ na ni minnu ye arakan fila min ye u ye arakan labanw de a bɛ komi ni kelen bɛ sali ka safo arakan labanw i bɛ gunda cogo min dɛ i bɛ ninnu fana gunda o cogo de la u bɛ faca dɔrɔn kala i tɛ sɔra da kan i b'u gunda de u tɛ pɛrɛ n'u ye wala e ka arakan naani bɛɛ bɛ kɛ gunda ye a y'i sɔrɔ ni alimami tuguɲɔgɔnya de ciiden ko ja ataytum ila salat fatu alaykum bisakina fama daraktum fasallu wama fatakum fatimmu ciiden ko na bina sallila aye nani basigi ni hakili sigi akana teleya na benna min na alimami bura bo salli ni min tara ka kawuda abo dafa ama fu ikasara ko abo timme ko dafa ikasafo fana dafa na timme ube gunda de fata dron de be kala donc ibu gunda ni ninde bon ko ni mɔgɔ min ye duwawu fɔ i b'a fɔ amina u b'a fɔ u b'a fɔ allahumma amina ni min sɛgɛsɛgɛ dɔɔni kama ko fula bɛɛ dagara ye i ko amina wa dagara ye i ko allahumma amina u k'u fula bɛɛ dagara baasi t'u kan subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk tajja dɔɔni ko dɔw de ka ɲininkali do ko olu taara u ka alimami ka so kɔnɔ o k'u ye iri dɔ sɔrɔ ye iri sɛbɛnw dilolen b'a la ko dɔw ko o la ni nin yɛra alimami yɛrɛ ka so musiriki de don ko dɔw ko an tɛ se ka kɛ musiriki ye fɔlɔ parce que an t'a dɔn sɛbɛn sugu jumɛn don yala kurannaw bɛ mun dɔn ko an bɛ faranfasiya jumɛn di sɛbɛn ko la bon an bɛ min fɔ dɔɔnikɛbagaw n delila k'o fɔ yan ko dɔɔnikɛbagaw y'a yira sɛbɛn ye fulankafoya fitini de sɛbɛn diloli musirikiya kunbaba tɛ fɔlɔ de lesiri la sɛbɛn dilo ye fulankafoya fitini de hali ni donna internet la Sheikh Albani ka wojo donna ka video dɔ bɛ nin kan Sheikh Salih Fawzani ni karamɔgɔbaw tawhid karamɔgɔbaw ni akida karamɔgɔbaw b'a kan sɛbɛn lesiri la fɔlɔ sɛbɛn dilo ye fulankafoya fitini de kunbaba tɛ mana n'a bɛ mɔgɔ min bolo ala de bɛ fɛn bɛɛ kɛ ala de bɛ na ni hɛrɛ ye ala de bɛ tɔɔrɔ ɲini ka bɔ mɔgɔ kan mais ne ye sɛbɛn dilo ka kɛ sababu de a ka kɛ sababu ye ala ni dɛmɛ tɔɔrɔ na ɲini ka bɔ nka hɛrɛ na sama kani na nin tigi ka sɛbɛn dilo musirikiya fitini don parce que ye fɛn dɔ kɛ sababu ye ala ma min kɛ sababu ye ciden ma min kɛ sababu ye musirikiya fitini don ye bidiya kɛ ye haramu kɛ musirikiya fitini don mo sɛbɛn dilo sugu min b'i kɛ musirikiya kunbaba mɔgɔ min bolo sɛbɛn min filɛ ne la baga min filɛ ne la ale de yɛrɛ bɛ hɛrɛ in sama kana ne ma baga in yɛrɛ ni sɛbɛn yɛrɛ de bɛ tɔɔrɔ ɲini ka bɔ ne ka e dusukun tɛ ala ka yɛrɛ e ka sɛbɛn dilo ye musirikiya kunbaba ye
mo min ka sebendilo ni chogode ale ka sebendilo musrikiya kumbaba min balla bo silamiya kono ale diskundi lorente ala la yere ale bolo sebe min bala baga min bala o de be hera sama kana ale mana yere o de be tora nyoni ka boka na yere nin tigi ka sebendilo ye musrikiya kumbaba de min be Allah bo silamiya sariya kono donc o sebendilo faranfasiya ninde aqida kitabu tigu ni aqida karamogo bolo ni cogoya fula de sebeye o ani fana sebe mi ni qur'ana doronde bala qur'ana aya doronde sebe min kono ka dilo o tigi fana ye bidane haramu de ke o ka sebendilo te musirike yai men ni me katimu de gosira ka jinna togo ni malikiya togo aye ulu de sebe ku fara ɲɔgɔn kan ka jinna wele ka malika wele ku fara ɲɔgɔn kan ku do sebe na ka dilo ni sebe ye musirikiya kunbaba ye sebe katimu de b'a la jinna tɔgɔ ni malika tɔgɔ de b'a la k'u wele k'u saba kɔnɔ o bɛ sebe min kɔnɔ o dilalen ye musirikiya kunbaba ye mais sebe min ni kuranna dɔrɔn de b'a kɔnɔ ye musirikiya fitini ye i ye bidiya kɛ parce que kuma sahalen na Qur'ana hari Qur'ana doro hari Qur'ana te doro ye Qur'ana ta dum ba fo bamanakan na cogo mi Qur'ana gansa hari Qur'ana gansa ko sebe ka dilo kuma sale na haramudo parce que abed do tiren ka hadisa kono ni tiren ko manta Allah ka temi matan faqad ashraka Qur'ana donno kono umuma de ni Qur'ana donno kono akoni sebe ndoro ye mushrikiya ke ani fana Qur'ana dogoyali bala Qur'ana madabo e ka sebe ka do golo ni fe ngono ka dilo yere la Qur'ana dabora ka kala bara de ka kenai ibe Qur'ana dogoya e be se ka woshi Qur'ana dilo lembe la ibe se ka woshi ina be se ka do nyegen kono ibe se ka je muson no fa dilo lembe la donc ni ibe se ka do nyegen kono bila Qur'ana dogoyali bala kuma sahale har ka Qur'ana gansan ke sebe haramudu awa donna seben dilon fana kono ciden ka risaina donc atebbe mais ni qur'ana gansan de bala ite mushrike ye bida ke ya haramu ke fudan ka fuya mushrike ya fitini be bolo mais ni qatimu de bala jinnatu malika to mushrike ko babado abi labo silamiya kono o aka kuma kono na fana kon nasiji mu'min kan nasi shebede abe qatimu de ke ka jinnatu de wala ka malika to de wala ko di mugoma mushrika kumba badu mugomo kam mori ganeya katimu de be kosi o de be ko kadi mugomo ye mushrika kumba bay min bal labo dina kono min bab labo islamiya kono parce que aye ala tanawele aye jinna wele aye malika wele aye ala tanawele mushrika kumba badu min be qur'ana gansan de sebe ka ko kadi mugoma hari bunte miya bo fo kamaji mu fatawa kono ko fentala ahmad ibn hanbali ba fo ko ka qur'ana gansan sebe wala hala ka ko ube ka sebe mina senema dola ka ko mugo ka jimi ube e way ka ko nae ahmad ibn hanbali ba fo basite nina men ni nyirana lezinatu daima libosi ni mawri fitai yenni masaila yirawula ka qur'ana gansan sebe ka kenasi jiye ko sarafu do ya la daga de mais a toye o de kañi ciren na ka sebo man mogo furake ni fura uma mogo yere furake uma mogo furake ni qur'ana ye ni nin cogoye ciren na ka sebo salafu ye yere furake ni qur'ana ye cogo min ni della sabatilen bula ka qur'ana kala yere ka ube ka qur'ana yoro doke ka mogo do salo ube ki yere salo a ube ka qur'ana kala jika ika mi ube ka kwala salafu yu yere furakani qur'ane ne chogola ne minye annasi jilamai ciden na sheba umake otoye obedo bidiya kono otoye hari na yasoro mogo fasamanti do yafo otoye pasike ciden na ka sheba umake abedo bidiya kono aljanatu daima yeninde jabi nasi kola qur'anan nasi kola ambe min fo yo ode idda kam mogo furakani qur'ane idda ciden na ka sheba danna minna oki wasa ire salo ni qur'ana ube ka mo salo ni qur'ana ube ka qur'ana kala jika ika mi ka kwala ube ka kala jika ka di mo ma ka mi ka kwala yi wasa dola nasi ji nasi qur'ana sebele ka ken nasi atoy ci den na ka sebo make aha
bon ko ni mo do ko no be salli fana salli la o be salli min yetta ya fulay ko nu yetta ya fulo ko nu be wuli o bi tege fula korota o be nu wuli la o bu tege fula korota ko be chogode anya ni fo ya sinya joli joli an ko tege korota salli la yoro minu sabatira yoro nani de sabatira abdullah ibn umar ka hadisa salen kuno na ko ale ya dabo kama ka ciden ka salli chogo koroshi abe tege fula korota yoro mi kabaru foro ciden ya tege korota tumami ciden ka kalam banna beta urukula aya tege fula korota tumami abe bo aboto urukula aya tege fula korota ni yoro sabai sallim min yettahya fulaye ni yettahya folo ke ni wulila ibi bolo fula korota donc ni yoro nani de sabatilendo bolo korota la salli kono bon ko no kam misiri la ko no ye nafila ke tarawih nu o panna tora u ka wotiri de salli sanu ka wotiri salli mo mo be misiri kono no be na duwa nyini alimami fe nu na na duwa nyini alimami fe sanu ka wotiri salli bo jama beje misiri jama beje ka duwa ko yo be chogore ye bidiyade le siri to la dina la o ye bidiyade go kamota ko be ka jonta te neta bon ko ne ka hakilina jumaye ko nimben ka derisula ube kutubawo ka filime ube kinka fotota ka hakilina munye wala ne ka hakilina minye wala haram kinka foto sempuluta haramu don te jenai ni mugo yake maya faima ikanim fotota ni mugo yem filimenta kalamu maya fima ikanim filime ne bolo foto a filime o doni ke ba munun ko fulabe haramu te jenai ne bolo de la nte jenai doni bese ka jense ka sorote bugari fule ka kalajiya fantanani a filime radia a foto radia doni jenseli be dusun kalasi de bolo mamur mutari sinkati ko ako ni dusukun kalasi lendo ita foi ka sokono ala babo ni dusukun kalasi lendo ido sokono ka datu bi dala de ka foi ala babo me ni dusukun kalasi lente dinya appare be ka sigika fu falati yate foi nya barikatala awa ne hakanina foto ye haramu de kin filime haramu do nte jenai bi nte jenai sigi mugo ya ke mabwa kala mama ya faima neta ye ninde bon ko mogo do ko ni mogo mi e nana alimamini jama safo arakalla ban fula e benna odema wala ko ale tumbe alimamini jama salamu ko fe ale tumbe ata to sali ko ale ye akam bangena ye ko do ko ayi iba gundara ko wala e ka sali bebe ke gunda ye wa e ka sali bebe ke gunda ni yorola e ka sali be kera gunda ye alimami tugu nyonya de kama basi tola mugo bese ka tahya sabake alimami tugu nyonya kama salli tahya fulade me tahya sabab bese ki soro alimami nofe alimami tugu nyonya koso wala kuma sale minye ni benna safo arakan laban fulama eka arakan fulo fulade do me ibu gunda alimami bu gunda ibu gunda ni alimami tugu nyonya de donc ni alimami jama'i salamu bila ebe nani mununye arakan fulami nyoye kara arakan labaunde abe komi ni kelembe salli ka safara kallabaw ibe gunda chogo mi de ibe nunu fana gunda o chogo de la
ube fatiha doron kala ite sora daka ibu gondare utu perenuye wala e karakanani bebe ke gonday ayi soroni alimami tugu nyonya de ciiden ko ja ataytum ila salati fatu alaikum bisekina fama darakatum fasallu wama fatakum fatimmu ciiden ko nabina sallila ayena ni basigini hakili sigi akana teleya nabena min alimami burabo salli ni min tara ka kawuda abo dafa ama fu ikasara ko abo timme ko dafa ikasa fo fana dafa na timme ube gunda de fata tronde be kala donc ibo gunda ne nende bon kone mo mi nye do fo iba fo amina uba fo ube uba fo allahumma amina nyinyi shege doni ko ko fula be dagara ye iko amina wa dagara ye iko allahumma amina ku fula be dagara basi tuka subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik kajja doni ko dode kanyinen karido ko lutara uka almami ka sokono bo kuye iri do soroye iri sebe undilo lembala bo ko do ko wala ninni nyera almami yere ka so musirki de do ko do ko ante se ka ke musirki ye folo parce que anta do sebe sugundu mando yala qur'ana rube mundo ko ambe faranfansa jumandi sebe ngola bo ambe min fo doni ke bagaw ndella ko fo ya ngo doni ke bagaw ya yera sebe nye fulan ka fo ya fitini de sebe ndiloli musirki ya kumba bate folo de lesiri la sebe ndilo ye fulan ka fo ya fitini de hari ni donna internet ya Sheikh Albani ka wojo donna ka video do beninka Sheikh Salih Fawzan nu karamo baw tawhid karamo baw ni aqida karamo baw baka sebe lesiri la foro sebe ndilo ye fulan ka fo ya fitini de kumba bate mana na be mugo min bolo ala debe fembeke ala debe nani heraye ala debe tora nyone kabo mugo ka men ne sebe ndilo ka ke sababu de akake sababu ye ala nin deme tora na nyone kabo ka hera na sama kanino nin tigi ka sebe ndilo musiriki ya fitiniro parce que ye fendo ke sababu ye ala ma minke sababu ya chide ma minke sababu ye musiriki ya fitiniro ye bidia ke ye haramu ke musiriki ya fitiniro mo sebe ndilo sugu min bi ke musirikiya kumbaba mo min bolo sebe min fulen nela baga min fulen nela ale de yere be hera yin sama kana nema baga yere ni sebe yere de be tora nyone ka ne ka eddi sukunte alaka yere e ka sebe ndilo e musirikiya kumbaba mo min ka sebe ndilo ni chogode ale ka sebe ndilo e musirikiya kumbaba min balla bo silamiya kono ale diskundi lorente ala la yere ale bolo sebe min bala baga min bala o de be hera sama kana ale mana yere o de be tora nyone ka boka na yere nin tigi ka sebe ndolo ye musirikiya kumba bade nimbe allah bosya mi asariya kono donc o sebe ndilo faranfanse ninde aqida kitabu tigu ni aqida karamo bolo ni chogo ya fulade sebe o ani fana sebe mi ni qur'ana doronde bala qur'ana aya doronde sebe min kono ka dilo o tigi fana ye bidane haramu de ke o ka sebe ndilo te musirike yai men ni me katimu de gosira ka jinna togo ni malika togo aye ulu de sebe ku fara nyogon ka jinna wole ka malika wole ku fara nyogon ka kudo sebe na ka dilo ni sebe ye musirike ya kumba bai sebe katimu de bala jinna togo ni malika togo de bala ku wele ku saba kono o be sebe min kono o dilale mushriki ya kumba bay me sobe min ni sabe min sebe ni qur'ana drone ba kono ye mushriki ya fitini ye bidiya ke parce que kuma sahalena qur'ana hari qur'ana doro hari qur'ana te doro qur'ana ta dum ba fo bamana kana chogomi qur'ana gansa hari qur'ana gansa ko sebe ka dilo kuma sahalena haramudo parce que abeddo ciden ka hadisa kono ni ciden ko manta Allah ka temi matan faqad ashraka qur'ana donno kono umuma de ni qur'ana donno kono akoni seben do mushriki ake ani fana qur'ana dogo yali bala qur'ana madabo e ka sebe ka do golo ni fe ngono ka dilo yere la qur'ana dabora ka kala bara de ka kenai ibe qur'ana dogo ya
ebe se ka wosi qur'ana dilolen be la ibe se ka wosi ina be se ka do nyegen kono ibe se ka je muson no fa dilolen be la donc ni ibe se ka do nyegen kono be la qur'ana do yali bala kuma sahle har ka qur'ana gansan ke sebe haramudu awa donna sebe dilon fana kono ciden ka risaina donc atebe mais ni qur'ana gansan de bala ite mushrike ye bidia ke ya haramu ke furan ka fuya mushrike ya fitini be bolo mais ni qatimu de bala jinnatu malika to mushrike ko mabado abi labo islamiya kono bon aka kuma kono na fana kon nasiji mu'min kan nasi sebe de abe qatimu de ke ka jinnatu de wala ka malika to de wala ko di mugoma mushrike ko mabado mugomo ka mori gane ya qatimu de be kosi o de be ko kadi mugomo ye mushrike ko mabay min bal labo dina kono min bab labo islamiya kono parce que ay ala tanawele ay jinna wala ay malika wala ay ala tanawele mushrike ko mabado min be qur'ana gansan de sebe ka ko kadi mugoma hari bunte miya bo fo kamaji mu fatawa kono ko fentala ahmad ibn hanbali ba fo ko ka qur'ana gansan sebe wala hala ka ko ube ka sebe minan senema dola ka ko mugo ka jimi ube e way ka kona e ahmad ibn hanbali ba fo basite nina men ni nyirana lezinatu daima libusi ni mawri fitai uyenni masaila yirawula ka qur'ana gansan sebe ka kenasi jiye ko salafu do ya la daga de mais atoye wode kany cire na ka sebo man e mo furake ni fura uma mo yere furake uma mo furake ni qur'ana ye ni chogoy cire na ka sebo salafu ye yere furake ni qur'ana ye chogo mi ni della sabati le mbula ka qur'ana kala yere ka ube ka qur'ana yoro doke ka mo do salo ube ki yere salo a ube ka qur'ana kala jika ika mi ube ka kwala salafu yu yere furakani qur'ane ne chogola mais minye annasi jila mai ciden na sebo mage otoye obedo bidiya kono otoye hari na ya soro mo fasamanti do ya fo otoye parce que ciden na ka sebo mage abedo bidiya kono aljanatu daima yeninde jabi nasi kola qur'anan nasi kola ambe min fo yo ode idda kam mo furakani qur'ane idda ciden na ka sebo danna minna oki wasa ire salo ni qur'ana ube ka mo salo ni qur'ana ube ka qur'ana kala jika ikami ka kwala ube ka kala jika kadi mo ma kam ka kwala yi wasa dola nasi ji nasi qur'ana sebele ka ken nasi atoy ci den na ka sebo make aha